Absimlay melaktika don kibaru keneka biye araba november kalo kile sabai anga fulibi aw bela jeni kabini oxigerola bi kibara munu mambulo ka do kloka odo ode ka fo ko buruko koni gelala lu ko sobre bamako kono na layano aywa o kumna kibara munu selama wula ida na ka fo ko bamako koni fanta anina ni kono na ko buru koni sorali koni ga gele aywa am kon bayira ka fo ko kamni tenendo ni burutigu ulu koni ni gouvernement be kuma ɲɔgɔnya la o kuma ɲɔgɔnya sen fɛ gouvernement koni y'a yira ka fɔ ko buru koni sɔngɔ kɔni tɛ yɛlɛma ko burukala ko o kɔni sɔngɔ bɛ to 50 la ko kilancɛ ko o bɛ to 25 kɔni na ko wa ko maa o maa ni kɔni dɔ fara ni sɔngɔ fɔlen ninnu kan ko min kɔni ni olu kɔni ka sɔngɔ kɔni fɔlen tɛ kelen ye ko i ni ɲagini min ka kan ko o bɛ da i kan ayiwa o sen fɛ a yirala ka fɔ kunu min ye novembre kalo tile 2 kɔnɔna ye burutigiw caman kɔni bɛ yen nɔ olu ma feere kɛ wa caman fana kɔni bɛ yen nɔ gouvernement kɔni taara olu kɔni ka yɔrɔ kɔni datugu ka sababu kɛ ko u ye dɔ fara buru kɔni sɔngɔ kan ayiwa an b'a yirala ka fɔ ko kuma ɲɔgɔnna min tɛmɛna ni makufilen ninnu ni ɲɔgɔn cɛ tɛnɛn don min ye boulangerie tigiw ka ɲɛmɔgɔ ye olu kɔni ye a yira ka fɔ ko gouvernement ye u ka sɔngɔ kɔni fɔ ko olu ka buru kɔni sɔngɔ ko ye ko o sen fɛ olu kɔni taara ɲɛfɔli kɛ u tɔw ye dɔw kɔni sɔnna nin kumakan ma nka ko dɔw ma sɔn nin kumakan ma ko sabula dɔw y'a yira ka fɔ ko minnu ye boulangerie moderne ye olu kɔni ye pâtisserie tigiw ye ani alimentation ko olu kɔni bɛ burukara feere 60 de wa k'u ka kilancɛ filɛ 30 ko olu kɔni tɛna sɔn ka buru kɔni feere 50 la ko sabula ko maa wɛrɛw kɔni bɛ ka a feere 60 la ayiwa o kɔni tɛmɛnen ka bɔ yen maa dɔw kɔni yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ olu ma sɔn ka buru feere ayiwa o koɲa ninnu de kɔni na fɔ bi buruko kɔni gɛlɛya don bamakɔ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na gouvernement ale kɔni y'a yira ka fɔ ko ale tɛ bɔ a kumakan kan ko foyi tɛna fara buru kɔni sɔngɔ kan an bɛ wagati min na ko bi hali bi bɛnkan jɔnjɔn kɔni ma sɔrɔ gouvernement ale kɔni ni burutigi ninnu kɔni ni ɲɔgɔn cɛ nka hali bi kuma ɲɔgɔnnaw kɔni bonda yɛlɛnnen don ni min bɔra la an n'o dɔw tulo kan don n'a nata ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka dɔ tulo kan o de ka fɔ bamako kin dɔ kɔni bɛ yen nɔ ko hippodrome a yira ka fɔ ko MINUSMA finitigi dɔ kɔni su yera yen nɔ ayiwa kibaruya mun sera ma olu y'a yira ka fɔ ko sibiri don min ye octobre kalo tile 30 kɔni kɔnɔna ye ko hippodrome n'o ye bamako kin dɔ ye ko faransi finitigi dɔ de don ni ale kɔni bɛ baara kɛ MINUSMA na ko ale kɔni su yera yen yɔrɔ la ayiwa a yirala ka fɔ ko ni makofilen su kɔni yera a ka so de kɔnɔ ko marifa cilen kɔni b'a la jeliba kɔni bɔlen don a la ayiwa o hukumu kɔnɔna la an ka finitigiw senfa kosɛbɛ ka se nin yɔrɔ la wa MINUSMA finitigiw yɛrɛ kɔni sera nin yɔrɔ na walasa u bɛ se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ayiwa u bɛna sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a yira ka dɔn ni makofilen y'a yɛrɛ faga de walima ni maa wɛrɛ de kɔni ka baara ye nin baarakɛlen ye ni o kɔni tilara sɛgɛsɛgɛli la ko u n'o da an tulo kan nka an bɛ wagati min na ko bi a yirala ka fɔ ko maa min bɛ yen ni n'ale kɔni fatura ni ale tun bɛ so min kɔnɔ gardien min kɔni tun bɛ yen nɔ ko o gardien ani baarakɛla min kɔni tun b'a bolo ko olu bɛ finitigiw bolo ni wagati in na sɛgɛsɛgɛli hukumu kɔnɔna la ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka dɔ tulo kan o de ka fɔ minisiriso min sigilen bɛ lakana ale ni jamana kɔnɔdenw na kɔlɔsili kɔni kama ni an b'a fɔ ministère de la sécurité et de la protection civile ale kɔni ye kunnafoni sɛbɛn dɔ bɔ kunnafoni sɛbɛn in kɔnɔna la a y'a yira ka fɔ ko maa o maa ni kɔni ye mobilitigi ye ni mobili pilaki kan ka kɛ yɔrɔ min na ni tɔgɔ kɔni b'o kan walima ni sɛbɛnni wɛrɛ kɔni b'o kan ko o baara ninnu kɔni jɔ ni décembre kalo tile fɔlɔ kɔni cɛ ayiwa ko sabu k'an ka jamana kɔni sariyaw kɔni na ko ni waleya in kɔni man kan tɛ ka kɛ wa ko lakana kɔni fana hukumu kɔnɔna la ko a waleya man kan tɛ ka kɛ ayiwa ko maa o maa ko ni de tɔgɔ kɔni sɛbɛnnen don i ka mobili kɔni sanfɛ ko i ka a bɔ a kan joona joona jani nin don kɔfɔlen kɔni tɛ ko sabula ni maa o maa ni kɔni minɛna nin waleya in na k'i ni ɲangini min ka kan ko o bɛ da i kan ayiwa kibaruya kuncɛla kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka dɔ tulo kan o de ka fɔ kulukoro dugu kɔnɔna la ko sirabaga kasara dɔ kɔni kɛra ni maa naani kɔni bɛ yen nɔ n'olu kɔni joginna kosɛbɛ ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a yira ka fɔ min ye octobre kalo tile 31 kɔnɔna ye kulukoro dugu kɔnɔ ko nin ye camion ba de ye k'ale kun falen don baganw na ko ale kɔni sere kulukoro dugu kɔnɔ ko turunaba dɔ kɔni bɛ yen nɔ ni a bɛ pɔn yɔrɔ la ko ni a b'a fɔ ma ko pɔn de kayo ayiwa ko ni camion ba in kɔni selen ye ko ale binnen a yɛrɛ ma ayiwa a binnen a yɛrɛ ma ko maa naani kɔni bɛ camion ba in kɔnɔ ko olu kɔni joginna kosɛbɛ wa ko baganw de fana tun bɛ camion ba in kɔnɔ ko bagan min tun bɛ camion ba in kɔnɔ ko a bɛ taa fo 50 ani kɔ kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni na ayiwa sɛgɛsɛgɛliw kɔni kɛra nin yɔrɔ in na min ye an ka lakana tigilamɔgɔw ye ko ni kɔni sirabaga kasara in kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ye
ko de ka fɔ ko mobilitigi kɔni kun bɛ boli kojugu na nka maa min yɛrɛ kun bɛ ka nin kamiyɔnba in boli ale y'a yira k'a fɔ ko sira kɛcogo de kɔni kɛra sababu ye ko ka nin kasara in kɔni lase ale kɔni ma ayiwa an kɔni b'a yira k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'olu joginna nin kasara in kɔni na k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni taara kɛnɛyaso la Kulukoro dugu kɔnɔna la ayiwa an balimaw ni kɔni kun ye an ka bi don kibaru ye ka da o tulo kan aw ni ce aw ka